Bon, ko dɔ ko y'ale bila baara min na, ale bɛ kɔrɔsili de la. N'ale bɔra yɔrɔ in na, nafolo dɔ bɛ se ka tiɲɛ, jamasali bɛ bin ka bɔ ale kan wa? Bon, dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ minnu bɛ baara la, baara min n'a dilolen bɛ ni tangalenw kɔrɔsili ma ou bien nafolomafɛnw kɔrɔsili, ni a tigi wulila ye dɔrɔn ni tangalenw dɔ bɛ tiɲɛ ou bien nafolo bɛ tiɲɛ. Bon, nin ye sababu ye n'a bɛ jama sali bin ka bɔ a kan, mais a tigi kɔni bɛ yɔrɔ min, a ka farida sali. Bon, n'a sera tigi kɛra sera k'a kɛ ani mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɔgɔn falen, u ka ɲɔgɔn falen wagatiw dɔ la. Ni e tora kɔrɔsili la, dɔ bɛ taa jama saliyɔrɔ la. Ni o fana nana wagati wɛrɛ, ale fana bɛ to kɔrɔsili la, e fana bɛ taa jama saliyɔrɔ la. A bɛ nin de kɛ ni nin bɛ se ka kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko ni nin tɛ se ka kɛ, aw bɛ baara kɛ yɔrɔ min fana, n'a bɛ se ka kɛ, ni ninnu taara sali jama la, n'u nana, aw hakɛ min fana ma se ka taa jama sali yɔrɔ la, ninnu bɛ sigi ka kɔrɔsili kɛ, aw fana hakɛ bɛ kɛ jama ye. Dɔw bɛ tɛmɛ aw ɲɛ a ka baara yɔrɔ la, a bɛ sali. Donc a b'a kɛ nin cogo de la. I ma a ka ɲɔgɔn falen falen, i ma a hakɛ min bɛ yen fana n'a bɛ salila kana kelen sali, ni ninnu nana u ka kɔlɔsili kɛ, a fana ka kɛ jama ye, ka mɔgɔ tɛmɛ aw ɲɛ a ka sali. Donc a b'a k'o cogo la, mais a kana kɛ ko badabadabada de e ka baara ye nin ye, i tɛ jama sali, o fana man ka kɛ. Bon, ko dɔ tun bɛ sigirɛti de feere, ko ale y'a bali o la, ko sisan a bɛ oro feere, baasi b'a la wa? Ne ma oro haramuyalen ye. K'a fɔ oro haramuyalen don, m'o o ye. Ni min haramuya ma sabati, a ma sabati ko a haramulen don, o feereli baasi t'a la. Sigirɛti de feereli ye haramu ye. Donc ni ɲininkalikɛlaw dɔgɔyara, dɔ ye a ka ɲininkali nati k'a fɔ min ye wa sufɛ sali cogo, an ka dɔ fɔ a la, nafa min bɛ sufɛ sali la. Donc an b'a fɔ sufɛ sali sariya de don. Mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna, u ka baara de ye sufɛ jɔli ye, sufɛ nafila ye. Ciden yɛrɛ ka baara de ye sufɛ nafila ye. Ya ayuhal mujammil qumi layla illa qalila. Ala kan bɛ jɔn ma? Ciden. A ko min ye birifini b'i yɛrɛ la, jɔ sufɛla la fo fitini, su bɛ jɔ fo fitini. Ala ye ciden yamaruya ni sufɛ sali ye. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko mina leyili fatahajjad bihi nafilata laka. A ko ciden ma, su dɔ sali Ala ye, Ala ye o k'i ma faranka ye n'a b'i ka daraja kɔrɔta n'a ye arijanna kɔnɔ. Ciden yamaruya ni sufɛ sali ye. Min ye Ala ka jɔn ɲumanw, suratu furukana kɔnɔ, Ala ko walladhina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama. Tuma min Ala tun b'a ka jɔn ɲumanw tanu k'u ka mankutu ɲumanw fɔ, a ko olu de don n'u bɛ si u tigi Ala ye, n'u bɛ sujudu kɛ, u bɛ jɔ Ala ye. Sili in kɔrɔ tɛ k'u bɛ si ka sali dɛ, mais u bɛ sali sufɛla la, laɲini o de. Silamɛw ni mumini ɲumanw tawulili la, Ala ko kanu qalila min al-layli ma yahjauna. A ko silama ɲumanw, mumini ɲumanw, ko u bɛ min sunɔgɔ sufɛla la, ko a ka dɔgɔ. U bɛ min sunɔgɔ sufɛla la, ko a ka dɔgɔ. Bon, balimaw, ninnu ye ayaw de minnu b'a yira ko sufɛ sali ye baara ɲuman don, mɔgɔ ɲumanw ka baara don. Ciden ko sallu billayli wannasu niyama tadkhulul jannata bisalam. Ciden ko sufɛla la a ye wuli ka sali ka mɔgɔw tɔ to sinɔgɔ la, a bɛ don, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ don a tigi ka arijanna kɔnɔ ni kisi ye. Sufɛ sali ka ɲi kosɛbɛ, ciden ka baara don, mɔgɔ ɲumanw ka baara don. Ayiwa, sufɛ sali su ewa daminɛw i salira o, u bɛ kɔnte ko sufɛ salibaga. Su camancɛ don, e ye nafila kɛ o, i bɛ kɔnte ko sufɛ salibaga. Su laban de, e ye nafila kɛ, i bɛ kɔnte ko su salibaga, sufɛ nafilabaga. Mais k'a sɔrɔ ni mɔgɔ min ni wulili tɛ gɛlɛya i kan, i ka wuli su laban ka sali, o de ka ɲi. Ni su laban wulili tɛ gɛlɛya kan, parce que hadisa sahalen nana, Ciden ko, a ko su o su n'i ye su tila saba ye, tila saba laban ko Ala yɛrɛ bɛna diɲɛ sankaba in na, a b'a fɔ jɔn bɛ n wele n k'i jaabi, jɔn bɛ n deli n k'i sɔn, jɔn bɛ n yafa deli n k'i ka junubu yafa. Su o su, su tilancɛ saba laban, Ala bɛna diɲɛ sankaba in na ka nin fɔ pour ka nin wagati fasamanti k'i sɔrɔ sali la. O de y'a to aya kɔnɔ Ala ko kanu qalila min al-layli ma yahjauna wa bil asihari hum yastaghfiruna. N'u salira su laban, n'u sɛgɛnna, u bɛ sigi ka tɔ kɛ yafa deli ye ani astaghfirullah fɔ. Donc su tila sabanan, dɔnnikɛbaaw ko tile bɛ bin ɛri min na ani fajiri kɛnɛ bɛ ci ɛri min na, i b'olu furancɛ tila saba. Tile bɛ bin ɛri min na, donc ani tile bɛ taa bɔ ɛri min na, i b'u furancɛ tila saba. Misali la, n'u ko su ye ɛri 9 de, ni tile binna fo ka taa tile bɔ, su ye ɛri 9 de, su tila sabanan b'a a ta yɔrɔ jumɛn? Ɛri wolonfilanan. Ɛri wolonfilanan in damina yɛrɛ, su tila sabanan b'a ta o de la ka taa fajiri kɛnɛ cili la. N'u ko misali la, su ye ɛri 12 de, n'i ye su tila, n'u ko su ye ɛri 12 de, su tila saba labanna b'a ta yɔrɔ jumɛn? Ɛri kɔnɔntɔnnan. Ɛri kɔnɔntɔnnan damina ka taa fajiri la, su tila saba laban b'a ta o de la. Donc i bɛ su tila la, ewa, tu, ewa, tila saba laban a bɛ sɔrɔ nin cogo de la. Tile kɔni ye ɛri minnu ye dɔrɔn, n'u ko ɛri 9, tila sabanan y'a ta ɛri wolonfilanan ka taa. N'u ko ɛri 12, tila sabanan y'a ta ɛri kɔnɔntɔnnan la ka taa. Donc su tila sabanan ye de nin de ka ɲi nafila la. Donc nafila hakɛ ma fɔ a la, mais ɲuman ye min ye, ciden ka sufɛ nafila arakan 11, arakan 13, ciden tun tɛ tɛmɛ nin na. Ciden yɛrɛ ka sufɛ nafila min tun b'a bolo, arakan 11 ou bien arakan 13. Donc n'i ka nafila kɛra arakan 11 su so k'o sali ou bien arakan 13, o de ka ɲi. O de ye ciden ye, sunkalo don, sunkalo tɛ, o ciden ka sufɛ nafila ye o de. Mais ni mɔgɔ min ma se o yɛrɛ ma, hakɛ min ka nɔgɔ i ma, o sali. Ni mɔgɔ min yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ o kan fana, baasi t'i kan. Donc su arakan 3 nafila don, a bɛ se ka kɛ arakan 5. N'i ko i b'o kɛ su kelen i ka sufɛ nafila ye, wotiri ye 5 na ye, baasi t'i kan. Arakan 7, baasi t'i kan. Arakan ewa, n 9, baasi t'i kan. Arakan 11, baasi t'i kan. Donc ni mɔgɔ min ewa ye nafila kɛ, n'i b'a n'i ka wotiri kɛ, n'i bɛ 3 de kɛ, sali cogo 2 b'i bolo. I ma i na 2 sali, i na salamu bila, i na wuli ka 1 sali. I ma i na 3 in bɛ tugu ɲɔgɔn na. 3 in, wotiri 3 in bɛ se ka sali nin cogo 2 la, mais kana sali komi futuri cogo. N'i b'a fɛ ka 5 sali, i bɛ a dagara i ye i ka 2 sali ka salamu bila, i na wotiri kɛ ni 5 na ye. A dagara i ye i ka 5 in bɛ tugu ɲɔgɔn na fo laban. 5 na i bɛ sigi ka taya ka salamu bila. A dagara i ka 7 kɛ i ka sufɛ nafila ye. N'a ka di i ye 2 2 sali ka salamu bila, i na 7 na k'i ka wotiri ye. N'a ka di i ye 7 in bɛ tugu ɲɔgɔn na, i kana sigi. 7 na i bɛ sigi ka tahiya kɛ ka salamu bila. N'a ka di i ye sufɛla la, i bɛ se ka 9 ta, su o su i b'o sali. 9 na y'i ka wotiri ye. 2 i bɛ salamu bila, i bɛ 9 na k'i ka wotiri ye. N'a ka di i ye n'i bɛ 9 sali, i bɛ 8 sali k'u tugu ɲɔgɔn na ka sigi ka tahiya kɛ. N'i ye tahiya kɛ, i tɛ salamu bila, i bɛ wuli ka na ni 9 na, i bɛ salamu bila. N'a ka di i ye i ka sufɛ nafila, i bɛ 11 sali. 11 2 2 i bɛ salamu bila, i bɛ 1 in kɛ 11 na, i bɛ 1 in kɛ i ka wotiri ye. I bɛ 11 na in, i b'a k'i ka wotiri ye. 2 i bɛ salamu bila, 2 i bɛ salamu bila, 11 na i b'o k'i ka wotiri ye. Ciden y'a ka wotiri sali la ka so kɔnɔ ni lahala 6 ɲɔgɔnna la. Donc ni dagari ye i k'i ka wotiri sali nin cogo la. I ka kuranna fana kalan. Kuranna ni kuranna damina don, n'i sera ka kuranna damina yɔrɔ yɔrɔ de durusilen b'i bolo, a dagara i ka kala la. Kuranna camancɛ yɔrɔ dɔ de durusilen, a dagara i ka kala la. Kuranna laban yɔrɔ de durusilen bɛ, a dagara i ka kala. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. I ka nafila la kuranna yɔrɔ min ka nɔgɔ i ma dɔrɔn, o kalan. Aya ma kɛrɛkɛrɛya, ayiwa sɔra ma kɛrɛkɛrɛya, yɔrɔ min ka nɔgɔ i ma kuranna kɔnɔ, o kalan. N'i bɛ nafila de la, n'i nana aya min na, Ni tangaɲini kan ka kɛ, tangaɲini kɛ. Ni a nana aya min na, ni subahanallahi kan ka fɔ ye, subahanallahi fɔ ye, n'i b'i ka nafila de la. Donc ni mɔgɔ min b'a fɛ fana n ka kuranna jigi ka dafa de, n'a b'i kun na, kuranna t'a da fɛ ka taa a ta fatiya la, i ka taa a ta ɲɔgɔn da fɛ ka taa i ka nafila la don o don fo i ka taa dafa. Ni kuranna yɛrɛ durusilen t'i bolo, n'i ko i bɛ se ka kuranna ta i bolo la, n bɛ n ka nafila la, n ka kuranna ta pour n ka nafila, n ka to ka kuranna jigi, baasi tɛ k'a la. I bɛ kuranna ta k'a kalan nin su in na, i y'a bila yɔrɔ min, su wɛrɛ i b'a ta yen fo ka taa kuranna dafa. Nin dagara i ye. Donc ɲuman ye mun ye? Fula fula i bɛ salamu bila. Ciden ka salatu leyili masina masina, a ko sufɛ sali ye fula fula de, i bɛ salamu bila, fula fula i bɛ salamu bila. Bon, n'i bɛ kuranna kalan, i bɛ kuranna kalan ka kalan ka ɲɛ. Waratilil qur'ana tartila, Ala ko n'i bɛ kuranna kalan, a kalan cogo ɲɛ. Harafu i b'a a fɔ kara alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim, ka kala dɔɔni dɔɔni ka taa. Tartila ye nin de, ciden ka kalan cogo ye nin de. I bɛ tadabburu k'i nɔfɛ, i bɛ aya minnu kalan, i b'u kɔrɔ tadabburu, k'u kɔrɔ tagasi i nɔfɛ. Ni kelen b'i ka so kɔnɔ, n'i yɛrɛ y'a dɔn n'i y'i kan pɛrɛn n'a ye, o de bɛ Ala ɲɛsiranya don dusukun kɔnɔ, i b'o kɛ. N'i tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ, n'i ka kalankan tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɔɔrɔ, i b'a kalan ka tartilu, ka Ala ɲɛsiranya sɔrɔ, ka tadabburu sɔrɔ. N'i yɛrɛ y'a dɔn e bɛ yɔrɔ min, ni mɔgɔ dɔ de bɛ so kɔnɔ, n'i ko i k'i kan pɛrɛn, i b'a ka sinɔgɔ tiɲɛ, ou bien i bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ, i b'i kan fɔ, i b'a fɔ i da jukɔrɔ, i b'i ka kalan fɔ i da jukɔrɔ, i kana mɔgɔ tɔɔrɔ. Donc i ka wotiri la, dagara i ka kunutu kara i ka wotiri la. Ciden ye Alihasana ladɔnniya kunutu min na, a dagara i k'o kalan i ka wotiri la n'i b'i ka wotiri sali. Donc i ka sufɛ nafila min filɛ nin ye, e delila hakɛ min na sufɛla la, ni sinɔgɔ y'i ta ou bien darura y'i ta, i ma se ka sali sufɛ, ni tile bɔra walaha wagati, i bɛ se ka sali, i b'a sara. Mais wotiri de tɛ tile la. N'i delila 13 de la, n'i b'a sara tile la, i bɛ naani de sali, fula i bɛ salamu bila, fula i bɛ salamu bila. N'i delila duuru de la, n'i b'a sara tile fɛ, i bɛ wɔɔrɔ de sali. N'i delila wolonfila de su fɛ, n'i b'a sara tile la, i bɛ seegin de sali. N'i delila 9 de la sufɛla la, n'i b'a sara tilefɛla la, i bɛ 10 de sali. N'i delila 11 de la, n'i b'a sara tilefɛla la, i bɛ 12 sali. Mun na an ko a bɛ sara? Parce que ciden ko man nama an salati aw hijibihi, a ko ni mɔgɔ min sinɔgɔra, su o su i tun bɛ sali min kɛ, ou bien i tun bɛ hijibu min kɛ, a kɛra sa i tun bɛ hijibu kara ka sigi ka kalan kuranɛ de kɔnɔ, ou bien a kɛra sa i tun bɛ hijibu kalan i yɛrɛ nɔfɛ i ka nafila de la, ciden ko mɔgɔ min kɔni tun bɛ hijibu dɔ kalan sufɛla la, ou bien i tun bɛ sali dɔ kɛ sufɛla la, ni sinɔgɔ y'i ta, ou bien darura dɔ y'a to i ma se ka sali, a ko ni tile bɔra ka taa walaha sani sali fana ka se, sali fana ka se, ciden ko n'i y'a sali, ko Ala b'a baraji sabi komi n'i y'a sali sufɛla la. Donc o de y'a to ni ewa i ka sufɛ nafila min i ma se ka sali sufɛla la, tilefɛla la i bɛ se ka sali. Ni ewa saba de don, donc i bɛ naani sali. Mais n'a y'a sɔrɔ komi o don dɔ y'a ɲɔgɔnna ɲininkali kɛ, e y'i ka wotiri sali ka da, mais i hakili la sufɛla la, ni n wulila n bɛ wɔɔrɔ sali, i ka laada ye nin de, e bɛ wotiri sali su kun fɔlɔ dɔrɔn parce que i bɛ siran sinɔgɔ kan'i ta. Mais ni n wulila su tɔ la, su laban, n bɛ wɔɔrɔ sali, a y'a sɔrɔ n ye n ka wotiri sali kaban, baasi t'o fana la. Mais o wɔɔrɔ in yɛrɛ, n'i ɲinan'o kɔ, a dagara i ye i ka sali tile fɛ. Bunbajo ko a ma wajibi ka te ka i ka sara, mais n'i ko i b'a sara, baasi t'i kan. A dagara i ka sara tile fɛ, mais i b'a sara wɔɔrɔ kelen in de la parce que wotiri t'ale la. Donc an hakili tora minnu na sufɛ nafila la, min ko an ka mɔgɔw hakili jigin sufɛ nafila fasamancɛ la, o ye ninnu ye. An bɛ nɛnɛ min na, salafu salihu tun bɛ nɛnɛ suw kɛ nisɔndiya de ye, ko nɛnɛ su ka ja, k'olu bɛ se ka nafila caman kɛ. Salafu salihu, mɔgɔ ɲumanw tɛmɛnɛ, olu bɛ nɛnɛ sun, olu bɛ nisɔndiya n'u ye de, ko parce que nɛnɛ su ka ja, i bɛ se ka kalan caman kɛ, i bɛ se ka jikiru caman kɛ, i bɛ se ka duwawu caman kɛ, i bɛ se ka nafila sali caman kɛ. U tun bɛ nisɔndiya ni nɛnɛ ka sufɛlaw ye, u bɛ nisɔndiya ni tilemafɛla ka tilew ye, ko tilemafɛla ka tilew fana ka kala, o sun baraji ka ca. Salafu salihu, an bɛ Ala deli, Ala ka an dusukun ɲɛ, Ala k'an kɛ mɔgɔ ye n'an bɛ salafu salihu ka taabolo an'u ka taasiraw, n'an b'u ladege u ka ɲumanw kɛli la. Ahan. Te wo, i ka kuma ka ɲi. Ko mɔgɔ bɛ se k'a fɔ i muso ma a ka wuli a ka sali wa? Ciden ye o fɔ hadisa dɔ la, wa jakirina Allah kasira wa jakirati. Ciden ko sufɛla la, A ko ni mɔgɔ min ni e wulila i ko i bɛ nafila kɛ, i y'i muso wuli k'a far'i kan, a ye nafila kɛ arakan fila sali, ko Ala b'a aw fila tɔgɔ sɛbɛn wa jakirina Allah kasira wa jakirati, ko Ala b'a tɔgɔ sɛbɛn o la, ko Ala b'a tɔgɔ sɛbɛn o la. Hadisa wɛrɛ la, ciden ko sallallahu alaihi wasallam, a ye duwawu kɛ ko Ala ka cɛ nɛɛma, cɛ min sufɛla la e wulila ko i bɛ nafila kɛ, i y'i ka muso kunu ko a ka wuli a ka nafila kɛ, n'a ma wuli i ye ji ta ka ji sari a ɲɛ na pour a ka wuli ka far'i kan a ka nafila kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ciden ko cɛ min bɛ nin kɛ, Ala ka nɛɛma k'i ye. A ko Ala ka muso fana nɛɛma, muso min ni sufɛla la ni a bɛ wuli ka nafila kɛ, a b'a cɛ kunu, ni cɛ banna ka wuli a bɛ ji ta ka sari cɛ ɲɛ na pour cɛ ka wuli ka sali ka fara kan. Ciden ko muso min bɛ nin kɛ, Ala ka nɛɛma. Donc o la a tɛ se ka kɛ kudayi, maana k'a kɛ don o don ni muso ka nafilɛ, o tɛ sunna ye. Mais wagati wagati nu i k'i ka muso wuli k'a fara i kan a ka nafila kɛ, a ka jɔ i kɔfɛ. Hali ni n'i ka muso bɛ kelen bɛ sali, a bɛ jɔ i kɔfɛ dɛ, a tɛ jɔ i kinin la dɛ, a bɛ jɔ i kɔfɛ, a bɛ arakan fila sali. Hadisa dɔw la ciden ko n'i y'a kɛ, i n'i ka muso y'a kɛ, wa jakirina Allah kasira wa jakirati, Ala b'aw tɔgɔ sɛbɛn olu la. Hadisa dɔw la ciden ye duwawu kɛ cɛ ye, ni wulila y'i muso kunu a ye salira, n'a ma wuli ye ji sari a ɲɛ na, a wulila salira, Ala k'i nɛɛma. A ye duwawu kɛ muso fana n'a y'a ɲɔgɔnna kɛ. Mais nin bɛɛ bɛ sɔrɔ mun na, n balimaw? Ciden ye mankutu minnu fɔ furu la, i furutɔ n'i y'o ɲini, ija atakum man taridawuna dinahu wa khuluquhu, ni mɔgɔ nana aw ma a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, ni e b'a fɛ e denmuso ka nin daraja ni nin magama ni nin mankutu minnu filɛ nin ye, a k'u sɔrɔ, a di diinatigi ma. Ciden ko ni mɔgɔ nana aw ma a ka diina ka ɲi, a ka jogo ka ɲi, a y'i i ka denmuso ɲini, ou bien muso min ka walijuya b'i i bolo, ciden ko i k'a d'a ma, i k'a d'a ma. Diina bɛ mɔgɔ min bolo, jogo bɛ mɔgɔ min bolo, o de b'i ka denmuso wuli a n'a bɛ nin ko sugu kɛ. Mais diina tɛ min bolo dun, a tɛ se ka kɛ. Bon, muso fana, cɛ fana, ni e bɛ muso ɲini, n'i b'a fɛ pour i ni i ka ɲɛnajɛ n'i ka muso ye, a ka nin bato sugu, ciden ka hadisa sugu minnu filɛ, a ka se k'u ka baara kɛ, diinatigi de ɲini. O de y'a to ciden ko tunkahu limar'atu li arba'i limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fajfaru bi jati dini tarbati yadaka. Ciden ko mɔgɔw bɛ muso ɲini ni mankutu naani dɔ la kelen de. Dɔw bɛ muso ɲini k'a furu, a furukun ye mun ye u bolo? Ko nafolotigi don. Dɔw fana bɛ muso furu ko danbetigi de don, pour n fana ka tɔgɔ sɔrɔ, ayiwa u k'a fɔ karisa masina n'u ka denmuso de bɛ karisa bolo. Dɔw bɛ muso furu ni nin hakilina ye. A ko dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi, u b'a furu n'a ka cɛɲi de ye. Naaninan, ko dɔw bɛ muso furu ko diinatigi de don. Ciden ka bilasirali nana yan dɛ. Ayiwa, a ko ni e bɛ, ne bɛ bilasirali min k'i ye, ni e bɛ muso furu, e ka diinatigi de ɲini dɛ, diinatigi de furu dɛ. N'i ma diinatigi furu, a ko i bolo bɛ bila bɔgɔ la, maana i lankolon bɛ bɔ a la. Donc o la ni mɔgɔ min b'a fɛ, muso min b'a fɛ nin sunna sugu i k'a kɛ, furu diinatigi jogo ɲumantigi ma. Ni cɛ min fana b'a fɛ nin ni sunna sugu ni n ka muso k'o kɛ, mankan t'a la, muso diinatigi jogo ɲumantigi ɲini. Sinon ni diinatigi tɛ, jogo ɲumantigi tɛ, e y'a wuli ko a ka sali, a banna, i ye ji sara a nana, mankan wulila. Ni dugu jɛra, a bɛ taa fɔ a fa ye, baba nin telefɔni style in na, a bɛ fa wele ou bien a bɛ message bila a la suro, a ye sinɔgɔtɔ, a ye ji de bɔn ne kan. O fana bɛ wele, e bɛ ji bɔn ne ka denmuso kan mun na? Nafila yɛrɛ ye wajibi wa? A t'a ka ko gɛlɛntigiya dabila ba, a k'a ka tɔɲali dabila. N'i yɛrɛ b'i ka nafila kɛ, i ka nafila kɛ, i bɛ ji bɔn denmuso kan mun na? Diinatigi tɛ o. Ayiwa, ni e muso de y'a kɛ, o ka jugu n'a bɛɛ. Ni e furula cɛ ma, diinatigi tɛ, ji bɔ a ka bali, o su tɔ i tɛ sinɔgɔ a bolo, ou bien a bɛ gɛn ka bɔ so kɔnɔ. Aa, i t'a dan tɛmɛna sisan, i ka nafigi bato ka ji bɔn ne kan, i t'a dan tɛmɛna sa, i mɛnna la, i y'a kɛ bi dɛ. La hawla wala quwwata illa billah. Wa alaikum salam. Denmuso bɔlen, bamuso ko ko n'a ma don, ale den bɛ taa. Denmuso ko k'i denkɛ bɛ ne sɔrɔ kɛnɛ ma, ko n'a bɔra n b'a haramu. N'o den fila b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ma kuma in faamu. Sisan denmuso ale furula ka na du kɔnɔ, ani dukɔnɔmɔgɔw tɛ ka bɛn, i y'a faamu. Bɔra, bamuso ko n'i bɔra ne denkɛ tɛ taa, k'i denkɛ bɛ ne sɔrɔ yen. A ko ni n denkɛ taara i sɔrɔ, n b'a haramu. Denkɛ bɛ ma jɛ bamuso denkɛ muso in kɔ. N bilasirali jumɛn de bɛ musokɔrɔba ka haramu in bɛ se ka da wa? Bon, nin ko sugu, an ko fɛn o fɛn ye furu musikɛlɛ n'a mankanw ye, dɔɔnikɛbaga tɛ se k'o ban, parce que kɛlɛ ko fanfula ko côté kelen de ta fɔra ye, e tɛ côté kelen in t'a dɔn, ou bien sababu min ye kɛlɛ sababu ye, e t'o dɔn, e tɛ se k'o ban. O de y'a to hali saudiya muftiw bolo, n'i ye ni ɲɔgɔnna lase u ma min ye bilali ko ye ani furu kɛlɛ ko, u b'a fɔ i ka taa kiiri tigɛ yɔrɔ la. Donc nin ye min fɔ ko cɛ de don, a ye muso furu ka na ten a ka du kɔnɔ, mais a ka muso ni du kɔnɔmɔgɔw ma bɛn. Donc cɛ ye muso gɛn k'a bɔ du kɔnɔ. Donc a bɔlen ko muso bɔra du kɔnɔ, muso bɔlen du kɔnɔ, ayiwa, musokɔrɔba ko muso bɔlen du kɔnɔ, ko ale denkɛ, muso bɛ yɔrɔ min, ko ale denkɛ tɛ bɔ ka taa muso sɛgɛrɛ. Ko muso fana ko ayi, u ko muso ka don du kɔnɔ, ko ne tɛ don du kɔnɔ dɛ, i denkɛ de bɛ bɔ ka ne sɔrɔ kɛnɛma, mais du in kɔnɔ ne tɛ don tuguni. Ko muso in ko ne denkɛ tɛ bɔ ka t'i sɛgɛrɛ kɛnɛma dɛ, n'a taar'i sɛgɛrɛ kɛnɛma n y'a haramuya. Ko nin bɛ kɛ cogo di? Ko nin fana an tɛ muso gɛn sababu dɔn, mankan sugu min bɛ yen, sɔsɔli sugu min bɛ yen, an t'o dɔn, an tɛ se ka kiiri tigɛ ka tiɲɛ fɔ. An kana taa bila ka taa o la, parce que kɛlɛbaga fɔlɔ, ni e ko i bɛ kiiri tigɛ ka tiɲɛ di dɔ ma, kɛlɛ kɛra kun min kama ou bien min bɛ, e t'o dɔn. Donc an kɔni bɛ silamɛya sariya gorobali min fɔ nin yɔrɔ la, cɛ n'i yɛrɛ y'a dɔn i ka muso ani ka somɔgɔw ma bɛn ou bien n'i ka bangebaga ma bɛn, i bɛ lajɛli de kɛ défaut bɛ yɔrɔ min. N'i yɛrɛ y'a dɔn a défaut bɛ i ka somɔgɔw de la ou bien défaut b'i ba de la, bangebagaya kɛra cogo o cogo, dan dɔ de bɛ bangebaga fana la ka taa den ma. I kelen n'i ba kɛlɛ, i bɛ se ka kuma fɛ ni majigin ni nɔgɔya ye. Sɔsɔli min bɛ ani ka muso cɛ, n'a défaut b'ale de la, a bɛ ba cogo min, e yɛrɛ bɛ kuma bangebaga fɛ ni nɔgɔya ni majigin ye, i n'a cɛ, i kelen n'a kɛlɛ. Mankan min bɛ ani ka muso cɛ, a bɛ mankan in ban cogo min, a ka se ka ban. N'i ka so kɔnɔmɔgɔw fana de bɛ muso tɔɔrɔ, défaut bɛ olu de la, kuma i ka so kɔnɔmɔgɔw fɛ, o fana bɛ se ka muso in to yen cogo min. Waliden de don, e ka muso don, i denw ba de don, olu fana bɛ se ka muso in to yen cogo min, a ka ɲɛnamaya du kɔnɔ ko muso tɔ, i b'o kuma de kɛ i ka somɔgɔw ye. Ni e yɛrɛ dɛsɛra, i ba dɔn somɔgɔw don, e yɛrɛ dɛsɛra, i bɛ don mɔgɔ ɲumanw la. Ala ta kɔfɛ, i bɛ don mɔgɔ ɲumanw la ani dilalikɛlaw, u bɛ se ka dilali kɛ ye cogo min, i muso bɛ se ka sabati so kɔnɔ. Nin ye défaut n'a bɛ bangebaga ani ka muso la. N'a y'a sɔrɔ défaut b'i ka muso de la ani so kɔnɔmɔgɔ bɛnbaliya ani ba bɛnbaliya, défaut b'ale de la, kuma i ka muso fɛ. Ne yɛrɛ ba, ne ka dɔgɔyali tɛ se ka se min ma, i ka dɔgɔyali kana se a ma. I bɛ kuma min kan i ka muso nɔfɛ, i bɛ kuma a fɛ dɛ, a bɛ défaut, ni défaut b'ale de la, n'a ni ba tɛ bɛn, a k'a dabila. So kɔnɔmɔgɔw tɔw n'a bɛnna cogo min, u y'a to a t'a la cogo min, n'a ma bila ala sɔsɔ la, e yɛrɛ bɛ bangebaga bato cogo min, ka ɲuman k'a ye cogo min, n'a bɛ e fɛ a ka sabati so kɔnɔ, a ka tɔɔrɔ min b'i ba kan, a k'a bɔ a kan, i b'o de fɔ a ye. N'a bɛ ale fɛ, a mako b'a ka furu la, a k'i ba to yen, a tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ i ba kan. N'a tɔɔrɔ bɛ dumɔgɔw de kan, a tɔɔrɔ tigɛ ka bɔ dumɔgɔw kan. Ni e yɛrɛ dɛsɛra, fɔ a ka mɔgɔw ye, a fɔ i ka muso ka mɔgɔw ye, u bɛ kuma min fɔ a ye, ka kuma fɛ a k'i ba to yen, ou bien ka kuma fɛ a k'i ka dumɔgɔw to yen, pour a ka se ka sabati du kɔnɔ. O dɔnnikɛbaw ko n'i ye nin fan fila bɛɛ kɛ, ni nin si ma se ka kɛ, bɛɛ ma se ka na sa, donc a wajibilen bɛ e kan, ni e ka muso défaut t'a la ala fanfɛla la, diinɛ fanfɛla la, nin ye diɲɛ bɛnbaliya dɔrɔn de b'a ni ɲɔgɔn cɛ, i bɛ yɔrɔ ta i ka muso ye, i b'i ka muso yɛlɛma ye k'a bɔ du kɔnɔ, a ka kɛ a fa. Donc i b'a ka haramu ko ni ba ka dangali min filɛ nin ye, Ni e ka muso défaut ma ye a la, diina défaut t'a la, a n'o ma bɛn de, i ma solution sɔrɔ a la, n'i ye yɔrɔ de ɲini k'i ka muso bila yen, i bɛ taa si i ka muso fɛ, ba ka dangali tɛ foyi k'i la, o tɛ dangadenya ye. An bɛ min fɔ o yɔrɔ la, o y'o de. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Bon, ko dɔ ko y'ale bila baara min na, ale bɛ kɔrɔsili de la. N'ale bɔra yɔrɔ in na, nafolo dɔ bɛ se ka tiɲɛ, jamasali bɛ bin ka bɔ ale kan wa? Bon, dɔnnikɛbaaw ko ni mɔgɔ minnu bɛ baara la, baara min n'a dilolen bɛ ni tangalenw kɔrɔsili ma ou bien nafolomafɛnw kɔrɔsili, ni a tigi wulila ye dɔrɔn, ni tangalenw dɔ bɛ tiɲɛ ou bien nafolo bɛ tiɲɛ. Bon, nin ye sababu ye n'a bɛ jamasali bin ka bɔ a kan, mais a tigi kɔni bɛ yɔrɔ min, a ka farida sali ye. Bon, n'a sera tigi kɛra sera k'a kɛ ani ɲɔgɔn mɔgɔ wɛrɛ ka ɲɔgɔn falen, u ka ɲɔgɔn falen wagatiw dɔ la. Ni e tora kɔrɔsili la, dɔ bɛ taa jamasaliyɔrɔ la. Ni o fana nana wagati wɛrɛ, ale fana bɛ to kɔrɔsili la, e fana bɛ taa jamasaliyɔrɔ la. A bɛ nin de kɛ ni nin bɛ se ka kɛ. Dɔnnikɛbaaw ko ni nin tɛ se ka kɛ, aw bɛ baara kɛ yɔrɔ min fana, n'a bɛ se ka kɛ, ni ninnu taara sali jama la, n'u nana, aw hakɛ min fana ma se ka taa jama sali yɔrɔ la, ninnu bɛ sigi ka kɔrɔsili kɛ, aw fana hakɛ bɛ kɛ jama ye. Dɔw bɛ tɛmɛ aw ɲɛ a ka baara yɔrɔ la, a bɛ sali. Donc a b'a kɛ nin cogo de la. I ma a ka ɲɔgɔn falen falen, i ma a hakɛ min bɛ yen fana n'a bɛ salila ka na kelen sali, ni ninnu nana u ka kɔlɔsili kɛ, a fana ka kɛ jamaya ka mɔgɔ tɛmɛ aw ɲɛ a ka sali. Donc a b'a k'o cogo la, mais a kana kɛ ko badabadabada de e ka baara ye nin ye, i tɛ jama sali, o fana man ka kɛ. Bon, ko dɔ tun bɛ sigirɛti de feere, ko ale y'a bali o la, ko sisan a bɛ oro feere, baasi b'a la wa? Ne ma oro haramuyalen ye k'a fɔ oro haramuyalen don, m'o o ye. Ni min haramuya ma sabati, a ma sabati ko a haramulen don, o feereli baasi t'a la. Sigirɛti de feereli ye haramu ye. Donc ni ɲininkalikɛlaw dɔgɔyara, dɔ ye a ka ɲininkali nati k'a fɔ min ye wa sufɛ sali cogo, an ka dɔ fɔ a la, nafa min bɛ sufɛ sali la. Donc an b'a fɔ sufɛ sali sariya de don. Mɔgɔ ɲuman minnu tɛmɛna, u ka baara de ye sufɛ jɔli ye, sufɛ nafila ye. Ciden yɛrɛ ka baara de ye sufɛ nafila ye. Ya ayuhal mujammil qumi layla illa qalila. Ala kan bɛ jɔn ma? Ciden. A ko min ye birifini b'i yɛrɛ la, jɔ sufɛla la fo fitini, su bɛ jɔ fo fitini. Ala ye ciden yamaruya ni sufɛ sali ye. Aya wɛrɛ kɔnɔ, Ala ko mina layli fatahajjad bihi nafilata laka. A ko ciden ma, su dɔ sali Ala ye, Ala ye o k'i ma faranka ye n'a b'i ka daraja kɔrɔta n'a ye arijanna kɔnɔ. Ciden yamaruya ni sufɛ sali ye. Min ye Ala ka jɔn ɲumanw, suratu Furukana kɔnɔ, Ala ko wallazina yabituna lirabbihim sujjada wa qiyama. Tuma min Ala tun b'a ka jɔn ɲumanw tanu k'u ka mankutu ɲumanw fɔ, a ko olu de don n'u bɛ si u tigi Ala ye, n'u bɛ sujudu kɛ, u bɛ jɔ Ala ye. Sili in kɔrɔ tɛ k'u bɛ si ka sali dɛ, mais u bɛ sali sufɛla la, laɲini o de. Silamɛw ni mumini ɲumanw tawulili la, Ala ko kanu qalila min al-layli ma yahjauna. A ko silama ɲumanw, mumini ɲumanw, ko u bɛ min sunɔgɔ sufɛla la, ko a ka dɔgɔ. U bɛ min sunɔgɔ sufɛla la, ko a ka dɔgɔ. Bon, balimaw, ninnu ye ayaw de minnu b'a yira ko sufɛ sali ye baara ɲuman don, mɔgɔ ɲumanw ka baara don. Ciden ko sallu billayli wannasu niyama tadkhulul jannata bisalam. Ciden ko sufɛla la a ye wuli ka sali ka mɔgɔw tɔ to sinɔgɔ la, a bɛ don, o bɛ kɛ sababu ye a bɛ don a tigi ka arijanna kɔnɔ ni kisi ye.